Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Aw minnu tulo b'an na jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔkan a y'aw bisimila aw ka dɔnkibaru kɛnɛ kan na bi kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma an ka jamana kɛsu belebeleba min bɛ ni o ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ ka se ka maaw ka siniɲɛsigiw sinsin n'an ko a ma ko sɛmɛsi u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka fɛɛrɛ kuraw kɔni sigi sen kan min bɛna u ka baarakɛɲɔgɔnw lafiya an na kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ projet Fier 2 olu kɔni ye fɛsɛfɛsɛli sigi sen kan min sen fɛ san tɛmɛnen baarakɛlenw o y'olu fɛsɛfɛsɛ san nata baarakɛtaw u jɛra ka o bolo da an na kuma o fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tabarikala a y'aw danse ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na sɛmsɛsi maaw olu kɔni ye sigi min kɔni senfɛ u ye hakilijagabɔ kɔni kɛ san 2025 baara minnu kɛra ka jɛ k'o kɔni fɛsɛfɛsɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen san 2026 baarakɛtaw u y'olu kɔni bolo da u ka fɛɛrɛw kɔni na u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna subahana mansin ale kɔni labaarali cogoya kuraw k'u bɛna o kɔni sigi sen kan n'an ko ma ko digitalisation min bɛna kɛ sababuya ye ka baara nɔgɔya u ka tɔndenw kɔni bolo u bɛ se ka u ka fɛnw kɔni sara k'a sɔrɔ a ma kɛ sɛgɛn ani tɔɔrɔw kɔni ye o de kɔni hukumu kɔnɔna na fɛn min ye u ka nin kɛnɛ in kɔni min sigira ka se ka u ka ɲɛmaya so olu kɔni ka hakilijagabɔ kɔni kɛ u ka baaraw kɔni ka fɛn min ye a kɛnɛ kan na min ye an ka jamana minisiri min bɛ yen ni ale kɔni ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ani bunahadamadenya yiriwa ma ni o ye Colonel Asan Bajalo Ture ale kɔni tun bɛ kɛnɛ ɲɛmaaya la a ye kuma caman kɔni fɔ ni k'a ka nisɔndiyaw jira. Kolo min sigira an ka jamana kɔnɔna na waasa ka se ka projet Fier 2 ka se ka o kɔni kow ɲɛnabɔ u ye sigi kɛ ka bɛn don janvier kalo tile 12 san 2025 min bɛ bɛn u ka sigiko sabanan ma u projet min ni a ɲɛsinnen don lakɔgɔli ani ka sifinnakaw dɛmɛ u bɛ se ka baaraw nun don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana marabolo kɔni kɔnɔna na cogoya min na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka sigi in kɔni senfɛ u ye hakilijagabɔw kɔni kɛ ko projet in kɔni nafolomugu min bilalen don a ka bolo ka a ka baara kɛ o de ye sɛfɛwari miliyari 12 n'a bɔɲɔnko kɔni ye o de la min ye u ye fɛsɛfɛsɛw kɔni bolo da ni ka san tɛmɛnenw baarakɛlenw ka olu kɔni fɛsɛfɛsɛ ka jɛ ka sankura o baarakɛtaw ka jɛ ni ka hakili jagabɔ ka o bolo da ɲɔgɔn fɛ. An ka jamana minisiri min bɛ ni ale ɲɛsin bɛ ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli mɔ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ni fɛn min ye kulu belebeleba min bɛ an ka jamana kɔni kɔnɔ ni ka dɛmɛ kɔni ta k'a ɲɛsin denmisɛnninnakaw mɔ ni an ko a ma ko UNICEF o kulu maa ɲɛmaaba min ni o bɛ farafinna tilebiyanfan a n'a cɛmancɛ bolo ɲɛmaaya kɔni na ni o kɔni ye Jules Fanyinu ye ale kɔni bisimilala an ka jamana minisiri kofɔlen fɛ k'a fara ale kan min ye Pierre Ngom ni ale ye UNICEF ale ka lasigiden faso Maliba kɔnɔ o fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan u ka hakilina falenfalenw na u ye hakiliw kɔni jagabɔ Mali ani UNICEF u ka baaraɲɔgɔnyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o kɔni sinsinnen don denmisɛnninw olu lakanani baaraw kɔni kan ani fana jamanaden minnu bɛ ni gɛlɛya bɛ olu kɔni ka se ka olu kɔni dɛmɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka hakili falenfalen kɔni senfɛ u jɛra ni ka hakiliw kɔni kɛ kelen ye denmisɛnninnaka minnu ni olu kɔni ni degun bɛ u ka sababuya kɛ basigibaliyaw ye dɛmɛ bɛ se ka don olu ma cogoya min na ani fana n'i y'a ta k'a lajɛ UNICEF maaw olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko faso Maliba ni UNICEF u ka baaraɲɔgɔnya ko a kɔni sigin bɛ min ye tilennenya ani wulikajɔ de kɔni ka o de la fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u kɔni ka nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in a kɔni kɛra tare ye barisabu u bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra ni ka u fangaw fara ɲɔgɔn kan waasa an ka jamana bunahadamadenya dɛmɛ ale bɛ se ka jidi cogoya min na. Projet MAPLU ale kɔni hukumu kɔnɔna na Save the Children ale ni a jɛɲɔgɔn jɛkulu ni o ye baɲumankɛ tɔn Gardel ye u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka kɛnɛya minɛnw ka o kɔni doni ka taa di min ye Menaka ale ye dɔgɔtɔrɔso dɔw kɔni mɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Menaka mara la dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen ni o ye Menaka Central ani Esakan fo ka taa se Tulupe Inagar
ani Tambacounda 2 olu bɛɛ lajɛlen ye donbolo kɔni sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ minɛn kɔni na min bɛna kɛ sababuya ye ka min ye denmisɛnninw olu ka baloko juguya ka se ka o kɔni kɛlɛ ka bɔ marabolo kofɔlen kɔni na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin kɛnɛ kɔni kana na sigida maa ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menaka maire ka taa se min ye an ka jamana cakɛda ɲɛmaw olu caman fana bɛ ani jamana lafasa jakulu caman nana nin kɛnɛ belebeleba in kan ka na kɛ nin minɛndi in kɔni seereya ye fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka nin wulikajɔ in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka baloko juguya ka o kɔni kɛlɛ ka bɔ denmisɛnninw kɔni fanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw minnu si b'a a daminɛ fɛn min ye san 5 bɔɲɔgɔnko la ka jigin dugu ma olu bɛ se ka dun ka fa sabati cogoya min na fo ka taa se muso kɔnɔmaw ani bogotigininw ani muso minnu b'a la ka sin kɔni di den ma olu ka wulikajɔ olu bɛ se ka sabati cogoya min na ni k'u dɛmɛ buna adamadenya ale kɔni hukumu kɔnɔna na ni projet maplu in ale kɔni musaka bɔra Global Affaires Canada mɔgɔw kɔni kunna ani Canada International Development fɛn min ye a kɛkun de ye ka se ka kɛnɛyako kɔni sabati an ka jamana kɔnɔna na. Baɲumankɛtɔn Amsatu Maw u ye wulikajɔ sabati ni ka du sɛbɛn ka o di denbaya 23 kɔni mɔ fɛn min ye Gawo ale marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Congo Gamo City ani Waleti Isuf City olu maw olu de garijɛgɛ kɔni donna ni donbolo in kɔni na a kɛkun de ye waasa ka se ka denbaya minnu bɛ ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka na u kun kalifa yɔrɔ wɛrɛw la olu bɛ se ka kunsɔrɔyɔrɔ sɔrɔ cogoya min na o de kɔni hukumu kɔnɔna na ni wulikajɔ belebeleba in a kɛra jɛkulu caman olu kɔni ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni kɔnɔna na min ye ACR ka taa se fond serf maw olu de kɔni ye a musaka kɔni di a dabɔkun de ye ka se ka an ka jamana denbaya dɔw kɔni kisi ka bɔ bolonfɛ dali kɔni mɔ ni ka siyɔrɔ di u mɔ. Maa minnu garijɛgɛ donna ni du sɛbɛn in na u ye foli ni waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin baɲumankɛtɔn Amsatu Maw n'a jɛɲɔgɔnw mɔ waasa u ye hɛrɛ min kɛ u ye u ka se ka o kɔni dɔ u ye. An ka jamana kunnafoniw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana an bɛ taa o kibaruyaw la an b'o daminɛ Cadi jamana kɔni na Croix Rouge olu kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka jira k'a fɔ min ye ka bɛn janvier kalo tile 13 san 2025 mɔ k'u na wulikajɔ kɛ waasa fɛn min ye Cameroun ani Cadi maa minnu kɔni bɛ ni degun bɛ u ka o tɔɔrɔ n'o degun o bɛ se ka wuli cogoya min na o de la fɛn min ye u ka fɛsɛfɛsɛliw senfɛ a yera k'a fɔ ko maa 6,000,000 n'a kunkan fɛn ko olu de kɔni bɛ degun kɔnɔ nin waati na ni u mago bɛ dɛmɛ la fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko maa 3,000,000 n'a kunkan fɛn ko olu de fana bɔlen don u sigiyɔrɔw la n'i y'a maa bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o de ye maa 12,000,000 bɔɲɔgɔnko ye ko olu de kɔni mago bɛ buna adamadenya dɛmɛ la nin waati in na. An bɛ taa Zerusalemkaw fɛ yen nɔ min ye dɛmɛba jɛkulu min bɛ ni a bɛ wele ko UNRWA maw u kɔni ye lasɔmili kɔni kɛ k'a jira k'a fɔ fɛn min ye k'u dusukun kamikaminen don ka da mun kan Zerusalemkaw fɛ yen nɔ k'u ka kɛnɛyaso dɔ bɛ yen ko kɔni datugura ko o bɛ kɛ sababuya ye ni ka kɛnɛyako ka gɛlɛya don o la o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye n'i y'a ta k'a lajɛ jiko gɛlɛya ani kuranko gɛlɛya ko o bɛɛ lajɛlen bɛ yɔrɔ kofɔlen in na ka fara o bɛɛ lajɛlen kan ko ni kɛnɛyaso kɔni datugura ko o bɛ kɛ gɛlɛyaba de ye mɔ u ka baaraw kɔni hukumu kɔnɔ. Diɲɛ tɔnba ONU ale secrétaire général ni o kɔni Antonio Guterres ye a ye lasɔmini kɛ ka jira k'a fɔ ko ni wulikajɔ ma kɛ ni ka diɲɛ sariyaw kɔni bato ko an b'a la ka taa taaɲɛ minnu kɔni na ko o bɛ kɛ sababuya ye ni ka dankari buna adamadenya la diɲɛ kɔnɔ ka sababuya kɛ kɛlɛ ani basigibaliya ani binganiw ko o de kɔni ɲɔɲɛlen don diɲɛ kɔnɔ ko diɲɛ jamanaw jɛra ni ka sariya minnu kɔni sigi diɲɛ kɔnɔ ko o sariyaw n'an man kɔfilɛ o la ni k'o bato ko donna nataw la ko gɛlɛyaw bɛna ɲɛsin diɲɛ ma min bɛna juguya kosɛbɛ. Alamɛbaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn a ka tulomadali la kibaruya minnu tun bɛ an bolo ka bɛn bidoya in ma o de tun ye ninnu ye maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a lasera aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ a k'an bɛɛ donna nataw la.
tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na.